nga naloma munun b'an fɛ olu de hinɛ bɛ na nin bɛɛ bɛ kɛ ka kɛ a bara dɔw tɛ waaju dɔw yɛrɛ kɔrɔtɔ bɛ ala ko de dabilali kɔrɔ dɔw bɛ kɛlɛ de la ko munna an ka misiriw ma datugu n'a tila ala ye o nɛɛma kɛ anw de ye anw kan ka ala barikadaw kan n'a sɔrɔ sisan ko jamana tɔ bɛɛ ka baarakɛyɔrɔw n'u ka fɛnw datugura k'anw ta ma datugu ka d'a kan kasara ma sanfɛ yan fɔlɔ wallahi an kun bɛ ala tanu a kan misiri ko de man bon i ma karamɔgɔkɛ an tɛ commerce la misiri kɔnɔ yan koyi nka misiri datuguli ka hɛrɛ t'a la dɛ misiri bi datugu kuma min o b'a sɔrɔ i ka bitigi kan ka datugu o b'a sɔrɔ an ka sotarama ninnu kan ka jɔ o b'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔla ta kan ka jɔ o b'a sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ kan ka jɔ a da ka di ninnu na o e bɛna fɔ anw ye ko minnu ye misiri datugu o jamana dɔw ye euro miliyari 300 bɔ k'a bila pour que perdu minnu bɛna don nin ko la mɔgɔw bɛna toli minnu kɛ so baara minnu bɛna jɔ e ka jamana ye joli bɔ a ko la CFA miliyari 6 y'a tila k'o ye euro miliyɔn joli don a tɛ tan bɔ a tɛ euro miliyɔn tan bɔ jamana dɔw euro miliyari 800 u y'o de bila a kɛlɛli bolo kan nka o n'a ta bɛɛ 24 heures kɔnɔ maa 300 bi sa maa 500 bi sa a banana i nalumaw o ma don e fɛ yen fɔlɔ i ka ala barikada e de bɛ kɛlɛ kɛ ko ka misiri datugu misiri datuguli ka hɛrɛ jumɛn b'a la e yɛrɛ bɛ misiri kɔnɔ ka kɔrɔ wa misiri datugu maa b'o fɔ maa ye wa ni san dama mana na yan mɔgɔw bɛ to u ka so an b'a fɔ mikoro la yan sallu fi rihalikum sallu fi buyutikum o ye sanji dama ye silamɛya ye nalomaya diinɛ ye wa nka min ma se min ma fɔlɔ fo an k'a s'a ma diyagoya la an dɛ a ma s'a datuguli de ma fɔlɔ an ta misiri datugu kɔni fo n'an bagara misiri ma kɛ e ta an ka luwanse duba ninnu jama man ca misiri ya dutigi duuru n'u denw bɛɛ bɛ luwanse du kelen kɔnɔ o jama man ca an ka safaw ya a b'a ɲɛna ko misiri waati bɛɛ de bɛ taa n ko nin ye darisu lamɛn de ye e ka n'an lajɛ yan fajiri fɛ bani a ye taa misiriw lajɛ fajiri fɛ ni misiri kɔni y'a datugu Mali la yan a ciliko de ko b'i kɔnɔ e t'a datuguli kɔni dɛ a datuguli man jan ka kɔrɔ ni juma ni a tɔgɔ ye di ni juma ni sunkalo ni fɛnw tɛ misiri de bɛ fɔ anw fɛ yan misiri ye jamako ye anw fɛ yan ni don dɔw tɛ yan ja o tɔni min bɛ senna o man di dɔw ye n'o bɛ min f'i ye maa bɛ nisɔndiya ni ko dɔ i ka hɛrɛ t'a la dɛ an kɔni bɛ ala de deli ala kana se a ma nka n'a sera a ma a dɔ la misiri bɛ datugu e bɛ sa i ka so ye nin b'i fa i ka so ka misiri datugulen to an tɛ misiri dayɛlɛ k'i janaja kɛ dɛ n'a y'an sɔrɔ balo la parce que k'a fɔ a bɛna misiri datugu seli ɲɛ ko ka n'a dayɛlɛ janaja la a tɛ kɛ ten dɛ n'a datugura o y'a datugulen misiri dun bɛ datugu mɔriku tɛ datugu misiri bɛ datugu dɔgɔtɔrɔso tɛ datugu fɛn min bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ minɛ k'u to furakɛli la a tɛ ala wele wa nin ko in fɛn de don i bɛ ala de wele a k'a kunbɛn dɔgɔtɔrɔw tubabu jamana dɔgɔtɔrɔw protégelen don jusqu'au dents nka bana in b'a la k'u minɛ e kunkolo tiɲɛna ni ala ko a bɛ na nin ko ye ala de bɛ kunbɛn wa an b'o lajɛ u bɛna o kɛ taabolo ko ye sɔɔni u bɛna o kɛ fɛn commercial ye an bɛna o bana ko ta k'o kɛ an ka taabolo ko ye ko karun de ko misiri tɛ datugu an ka karamɔgɔw tulo ka gɛlɛn sɛnɛgaliya datugu nin yan ye sɛnɛgaliya yan tɛ sɛnɛgaliya yan tɛ burukina ye e tila a donna minnu fɛ yen e tɛ yen o olu sababu y'u bila k'a datugu e b'o dɔn wa n'o sababu ma na kuma an bɛ mɔgɔw ladege fu la yani an k'a fɔ misiri a fɔra ko aéroport jɔ o jɔra mais tubabu jamana fɛn fɛn y'a ka aéroport jɔ avion joni a bɛ ku joni na k'i bɛ taa jigin mais u mana jigin anw da la yan a bɛ bana minnu a nana yɔrɔ o yɔrɔ la a ka ca la a bɛ na avion voyage kɛlaw de fɛ o min farati ka bon n'a bɛɛ ye jamana ma se ka mesure ta o kama jamana y'a ta a ma se ka respecter a ma se ka mɔgɔw kunbɛn ka don ni moto ta i bɛ moto boli a sa ka don Laginɛ i bɛ moto boli ka bɔ Laginɛ ka don Mali la a tila ko farafinna de bɛ se ka nin kunbɛn ni nin ko ninnu ye
an de bɛ se ka mɔgɔw ka datugu da la maa min n'a ye baara min kɛ bi sini a bɛ balo n'o ye e bɛ datugu o da la e bɛ maa caman ye misiri la a tila k'a wulila misiri de kama wa a sɛgɛnnen jigi tigɛlen tɛmɛtɔ de bɛna don misiri ɲɛgɛn la k'i lafiɲɛ bɔ ka sɔrɔ ka seli an fɛ ka tɛmɛ n bɛ maa caman ye misiri la a ma wuli misiri kama dɛ o de y'a to Alakira kɛtɔ ka misiri baraji fɔ a ko maa min n'a bɔra foyi m'a bɔ fo seli n'a y'a datugu a bɛ tila k'a fɔ ko k'a dayɛlɛ parce que ni fɛn wari t'aw bolo ninnu bɛ wari de kɛ k'u ka mɔgɔw hakili sigi wari t'aw bolo n'a ma mɔgɔw to yen u ka waaju misiri kɔnɔ k'u waaju k'u hakili sigi fa bɛ wulu la yan ŋani nin ye ne ta kuma kunkurunin ye n'i y'a faamu i ma tere jugu ye n'i ko ko fo misiri ka datugu tariku la minnu y'a datugu a tila k'u bɛɛ n'a ka di yan a datugura yɔrɔ minnu yɛrɛ la bɛɛ ma k'a kan an mana wuli ko saudiya hey an tɛ saudiya bato han an bɛ ala de bato min mana wuli hali arabi saudite hali maga misiri dɛ a tila ko maga marako de b'a cogo la bilen Hajjaj ibn Yusuf ngo ye manjani kɛ ka alikaba bon ka mɔgɔw bon k'u to alikaba kɛrɛfɛ ngo waati dɔ tɛmɛna ala ko a ye bɔ maga kafiri dugu don a ye taa Madina ko tɛ dugukolo bolo ko bɛ mɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ kɛ ka mun kɛ u ye fɛn min fɔ u y'a dalilu bɔ min kabi ala ka diɲɛ da tɔwunu tɛ fɛn kɔrɔ ye o tɔwunu ye fɛn kɔrɔ de ye a bɛ fɔ a ma an fɛ yan ko fiɲɛbana bana minnu bɛ na waati la a bɛ niw kasara ni maa min ka sababu b'a la a bɛ k'o sababu ye o kɔfɛ a bɛ tɛmɛ o de tɔgɔ ye ko at-ta'un Alakira y'a fɔ a kɛra tilew la tile hɛrɛma tɛmɛnenw na minnu hɛrɛ ka bon sɛn mais bi jama cayara kunnafoni fana taali ka teli o de ye bi ta ko kunkanko bonya nka Alakira ye min fɔ n'o ye kana bɔ a dugu la k'i bɛ boli a ɲɛ kana taa don a dugu la ko limaniya b'e la o kɔfɛ Alakira ma jama seli bali ta'unu kama dɛ a ma jama seli bali a tɛ silamɛya tariku la abada ko jama seli delila ka dabila ko bana donna mɔgɔw cɛ e fɛn min na a tɛ dɔn k'a bɛ nin yɛrɛ la e bɛ ban k'i tɛgɛ di dɔ ma k'a a b'o la a b'e de la wa jɔnni b'o dɔn e ŋaniya juguya de y'a to e y'a miiri k'a b'o la o n'o tɛ munna e m'a miiri k'a b'e la k'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan dɛ an fɛ yan mɔgɔw bi yan n'u y'a dɔn ko nin b'u la a ka d'u ye u k'a yɛlɛma bɛɛ la an ka sa ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan o mɔgɔw bi yan n'u y'a dɔn ko nin b'u la u t'a fɛ a ka dan kelen ma e bɛ maa dɔ bɛ talo yan a b'a fɛ dagɛ ka bila ko nin tɛ ne kelen ye dɛ a bɛ maa wɛrɛ sɔrɔ yan mana misiri datugulen an ka hɛrɛ t'a la a bɛ maa sidɔnbali dɔw filɛ ka sigi tele la ka debaw ni fɛnw kɛ misiri ko kan ne tɛ n da don o kuma yɛrɛ la o maa kuntan a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko an tulo t'a la an tulo b'a mɔgɔw la koyi nka adamaden ni munazara ni dalilu dira ɲɔgɔn na o bɛ kɛ maa ni silamɛ de cɛ maa min ka dalilu tayɔrɔ ye kuranɛ ye walima Alakira ka hadisa walima dɔnnibaa kɔrɔw bɛ na min kan nka maa min nana ni fɛn kura dɔ ye silamɛya ka sawabitu si silamɛya ka mabadi'u si silamɛya ka fɛn kɔrɔ si ale mago tɛ kɔrɔlen foyi la e kuma wahayu de jiginna e kan wa mɛri wa i t'a ka bɔ yen an mago t'i ka foyi la i bɛna sigi ka fini bunubunu i kɛrɛ kelen la k'i kɛrɛ kelen bila kɛnɛma i bɛ manamanakan fɔ mɔgɔw ye an mago b'o la kalimatul kufr a teleso bi yan a cɛnin bɛ tile ka kafiriya kumaw fɔ kalimatul kufr an b'a dɔn a bilalen don baara min na nka a tɛ sira sɔrɔ yan ninnu bɛ silamɛya de kɛlɛ ni fɛn sidɔnnenw de don silamɛya la an b'a kalama mustashirikunaw bɛ silamɛya yɛrɛ de kala ka shubuhatu mustabihatu ta fɛn minnu ni u bɛ se ka tawilu ka kɔrɔ wɛrɛ d'u ma ka kunfin hakili suɲɛ n'a ye u b'o de ta k'a kɛ ka mɔgɔw siga diinɛ na ale ka baara y'o de ye n bɛna sigi ka débat kɛ ko kɛ débat e de bɔn ala ye sola dɔn kojugukɛla ye k'a su ɲɛ ci komi e tɛ se ka misiri datugu yan i tɛ wele a datuguli ko kuma na bɔn i tɛn'i ta kɛ débat ye télé la bɔn ni min faral'i kan o tɛna misiri bila cɛ yanni i ka daga tugu an da la dɛ ko k'a datugu dɛ tu i ka so i k'i ka da tugu i da la i ka ji min i ka dumuni kɛ kana bɔ nka i bɛ sa k'i to so kɔnɔ ye kana bɔ fo ka t'i sa nka ne b'a dɔn hali sini mɔgɔw bɛ kaburu dɔ la k'a sɔrɔ korona tɛ cɛ anw hakili sigilen don yan koyi saya ko t'an hawuja koyi an sigi bɛ saya ko de kan an b'o baaraw de la nin an b'o baaraw de la dɛ saya ko ɲɛbila baaraw an filɛ o de la yan diɲɛ dogo don bana korona ko do korona ko tɛ o saya ko bɛ yen ni ne de mana mɔgɔ ye dɔw kɛn bɛ k'u yɛrɛ hawuja k'a kɛ komi diɲɛ wulila hali a bɛ jamana minnu yɛrɛ la ni maa bɛ kɛ ka sa sɛbɛkɔrɔ sa olu fɛ yen olu ta ma se yɔrɔ min na an minnu ni ala y'an tanga fɔlɔ
folo ngo folo ne ma fati do ya ko garanti ne bolo de akoba ala de bolo ngamba yin ala fe ko na kana do wa o sebe ala ni ko numbe ke ka teme jamana do ka uta me uta ni kuna foni rete bi halu ta me maga kasaren kira ka madama min soroy asango ngumbe an kuna foni fe me aka nya be me ka bo mal dila ama ye ama shuye ama foyi mina kasara min kira 2015 wa ana nywana chama hali ma shuyi nyena ni ala ko kabi nkulu min tanga ka bo fe me abo tanga ka bo ma ere de bina wuli fi kai ka jamana do akoko no jaku yala kasura ala madu problème talaw comme ebolo abe misiri de kono ya tuikaso kabi so to e di sama na kolonda jigine soro ni mana soro ete misiri fa na hakilla na soro ni koynye ni ala ko konya te dusuna hal no soro ko ni koy nana juguya fa sira misiri datu niveau la islam yuma be farka nga fa noyi ka sranayi ka do ko kwarinda ala ka nyanga ta do seto yama misru munu ngadi ala katime aka yoro toka misri munu yedugo kolo danaye Allahu akbar ko kasara do dilla ka ke ko ya baro bani ko mugu mara yoro do de perena ay shumi mboko mashita hakel hakilla o tewa mo bolla ka toure kalfa misri de kono chrétien dona misri kono u sel kuma sera ku ka bo ku ti bo kasara yoro be soro fo misri nga binet lo bala kuma ere jago jugu do kunve boga jamana do fo ko jamana na ka soro la misri de kono ko ni jamana joni afi ka soro la misri kono atigi yera versi yera la na soro misri de kono a soro ro fana bidon o be machine bo fana boa machine ba la ja ko ni a soro ni yoro de la ande sabali wallahi ni sojara ni misri datuli o tata mashin mai made way jija ikana ko ingani soro de ni ko fuka misri datwa kama an wanda fa kake ngana ko sira amana kira alhamdulillah ala ya don misri a datugumbe de tan mina selala nga emi wundina ala ka koro ni sara ka soro kuma na ka misri ko dablali halle tubira sayati misri sorobli ni kuma info ya ka koro ngwa ita misri la ka ba bisigata ala kira o fa ka sallallahu ko ni hiji hasibi akeya ni kodo ka duinati wa ala ko de bete de mashita don fitne munun be wati na tawla koron fela ufleni insécurité be fambe fe kodo be bi ulu tikake oni ko infana fleka jebe ulika joasika ala kira ka kuma do be sallallahu alaihi wasallam nimbo o to tien de jira mala kata fe o jumeni ala kira fo mi ko ni mami dugu je idana yale du katima ala ika o do dumuni bibulu ko ab ko mi jiya kama be fenzeyi idana yale o koro e di hakili tikembe ko kotino ko ab ko mi jiya kama be fenzeyi o tiki e femi ndabora nga sege alama alta dusu kashime misru de koro mamunu mbeni mfo yani ka basique misri datuguli na soro ko feto be datugura to tora misru de islamo ma so misru datuguli ma o kuma wore o fotugo fana be tiena jamana ko be jora mais almamu ko misru de tatugo sisa jama fara nga yoro dan misri de islam anda de binakete wallahi onda bina baga misri wa misri bete de abena ke misri kelengele di parce que hali go police kelengele njo misri be dala ya police tambolo ya police kelengele ku ka yala ka misru la jena suru be dele le kono ci sega ke a tout bolo ba parce que report kono ci sega misri kono cia mo mo de la ka diga report la kana u be soro suno ko la o makea atlante jamane kalama ka je be ni madala na de la ka ke je kono ni melte ka diga report la ka digi ka do jamana kono ya toro ma citi okmana jamana ka muassasatu ka olu laje folo désordre mbanga jamana mara chukula hala nga hôpitalu warni min bora kabla santé la ko do minawna folo anyebe nyonte ke jalaw milliard woro mbora de yani doka sojo damne noyi ko do nunda tugula ni tege ko minawna folo ati do ala ba jada ma de boka jira ubina fen photo bol damne ka jira sa debi ebola minankoro
Ebola minankɔrɔw de bɛna bɔ ka jira daminɛ sisan ka sɔrɔ ka wari ninnu kɛ ka so jɔ. O tuma misiri alimamu bɛ misiriw gérer lalomaw tɛ lagalagatɔw tɛ ni kɔlɔsili an b'o kiiri dɔn silamɛya la ni a sera o niveau la ko misirila n'a kɛra farati ye o tɛ État yɛrɛ da don kuma bɔ jamana yɛrɛ t'o fɔ alimamu ye o tɛ alimamu t'u yɛrɛ kalama alimami tɔnw bi yan imama bi yan au conseil bi yan tɔn diinɛ tɔnw bi yan maa kodɔnnaw bi yan bon fɛn in filɛ problème kɔni bɛ misiriw de la sisan dɛ ne tɛ yɔrɔ bɛɛ datugura n'a sera o niveau ma nka a ma se ko f'an ka daminɛ misiri la a ka tila ko lakɔliso datugu in k'an t'o kɔrɔ dɔn a kɔni ye greffu éviter tɔ de kalan tɛ sen na n'e ko k'i ye kalan datugu fɛn datugulen kɔrɔ k'o datugu lakɔli karamɔgɔ ye tile 25 de aw ye dɔgɔkun 3 di a bɛ taa tile 25 kelen a tile damadɔ dama de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i ka sɛbɛ de fɔ dɛ yɛlɛ ko kumaw kɛ o jamana u tulo bɛ na o minnu bɛ jamana mara u b'a dɔn bɛ kɛ ka min kɔliso datugu in kɔni ye ko de ye ten dɔrɔn sinon mesure wɛrɛ jumɛn sabatira parce que o datugulen kɔrɔ don sisan sa lakɔli karamɔgɔw ka fɛn bɛ kɛ fu ye a fɔ yɔrɔ ko an ye ekɔlisow datugu wa faama o faama ni i ye nin don an fɛ yan n'i da ye ka sɔrɔ an ma s'an fɛ yan ko i bɛ wari ɲini na ala k'a sɔri n'i ka denbaya da ye parce que hali su maliyɛn bɛ wari ɲini a la u bɛ to nin na sisan u bɛna nkalontigɛ daminɛ pour que ko ka dɛmɛ di jamana ma an tɛ nin dɛmɛ fɛ dɛ an t'a dɛmɛ fɛ an b'a ɲini ala fɛ de a kana s'an ma yan ala kana bana don an ka jamana kɔnɔ ala kana sa an ka jamana ma ala ka bɔda ka ɲi ala ka bɔda ka ɲi an ka bi ta in do ta subhanakallahumma wa bihamdika